ka foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu matarafalen don Sherifila Jabaranin so la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan. Jamukan min bɛna walawalali kɛ aw ye bana ani bana nacogoyaw la walasa ne ni aw an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye. An ka bi kɛnɛya jamukan min na boli fɛn min kan o de ye biyɛndimi ye n'an b'a fɔ a ma ko hépatite. Tiɲɛ don an ka jamukan tɛmɛnenw na an kumana hépatite kan biyɛndimi kan kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ miliyɔn caman de bɛ yen nɔ minnu n'u bɛ bɔnɛ u ni na ka sababu kɛ hépatite banakisɛ ye. O ye waleya min n'a bɛ se ka jamana yiriwa segin kɔ. O kama an wulila ka se Gabriel Touré la an ye kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu sɔrɔ yen nɔ o ye fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna hépatite kun kan an ka ɲɛjɔ sɔrɔ olu na. D'accord, an b'a fɔ ko ani tile na hɛrɛ la Ala ka su hɛrɛ d'an ma ni Ala sɔnna ma ni hépatogastro-entérologue de donc minnu chargelen don ka biyɛndimi bana ani kɔnɔnafɛn banaw bɛɛ lajɛlen furakɛ ka fara kooko kan estomac ko ne b'olu bɛɛ furakɛ o de ye ne ka baara taabolo ye ni Ala sɔnna ma ne ye docteur ye n ye militaire fana ye voilà donc n ka baara bɛnnen bɛ nin de ma a fan fila bɛɛ la civil kunda ani soldats kunda inchallah. Bon, hépatite a bɛ fɔ an b'a fɔ a faransikan la ko inflammation au niveau du foie donc inflammation ye fɛn ye an b'a fɔ ko biyɛn de fununen don mais a sababuya suguya ka ca kosɛbɛ donc bana de don a ka ca bi na surtout n'an ko hépatite fo an ka prépare latigɛ a suguya ka ca B bɛ yen C bɛ yen an b'a fɔ olu ma hépatite virale donc virus in fana na A bɛ yen E bɛ yen ani D bɛ yen nɔ mais minnu ka jugu kosɛbɛ o de ye hépatite B hépatite C o de bɛ ka kɛ sababu ka na ni tiɲɛni caman ye notamment mɔgɔ caman bɛ ka fatu o de kama donc mais hépatite suguya wɛrɛ bɛ yen fura dɔw bɛ yen olu bɛ se ka na ni hépatite ye i n'a fɔ paracetamol an da tɛ don olu la ni Ala sɔnna ma. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye Jeune Chambre Internationale ye a bolofara min n'o ka baaraw ɲɛsinnen don hépatite banakisɛ kɛlɛli ma olu fana ye wulikajɔ kɛ ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bɛ walawalali kɛ an ye hépatite banako kan an ka ɲɛjɔ o sɔrɔli la. An ye denmisɛnnin jɛkulu ye minnu si b'a ta san 18 ka taa san 40 na an projet dɔ de b'an bolo mun a ka laɲini ye mun ye ka se ka kunnafoni di bana kan biyɛndimi bana kan n'an b'a wele ko hépatite virale et bi an wulila ka se an ka dɔgɔtɔrɔsoba la n'o ye hôpital Gabriel Touré pour que jamanaden bɛɛ k'a lɔn ni bɛɛ k'a lɔn k'a fɔ ko bana in bɛ an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ n'o ye hépatite B ye biyɛndimi bana maintenant ni bana in a y'a dɔn ko bana in bɛ yen a kan ka mun kɛ ka wuli ka taa o jeli sɛgɛsɛgɛ ni jeli sɛgɛsɛgɛra jeli sɛgɛsɛgɛ kɔfɛ a bɛ wuli ka se hôpital Gabriel Touré la pour que ka se ka na kunnafoni gɛlɛman sɔrɔ a kan olu de bɛ se k'a fɔ bana in b'i la ou bien i ni banakisɛ ye ɲɔgɔn ye nka bana yɛrɛ t'i la fɔlɔ ni bana b'i la i kan ka mun kɛ fura jumɛnw bɛ ta olu de b'o kunnafoni d'i ma n'a t'i la i kan ka vaccin kɛ vaccin kan ka kɛ siɲɛ joli a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛnw na olu de bɛ se k'o kunnafoni kosɛbɛ donc weleweleda in kɛ kun ye o de ye bi. Bɛɛ k'a dɔn fɔlɔ parce que objectif dɔ de bɛ yen nɔ o ye organisation mondiale de la santé olu y'o bila sira kan k'a fɔ ko sisan ka se ka hépatite éliminer ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka taa se 2030 ma donc pour que ka se k'o kɛ sani k'a fɔ i bɛ bana éliminer f'i k'a dɔn fɔlɔ a bɛ jɔn ni jɔn de la donc pour que a ka se ka furakɛ a ka ban donc o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye parce que a bɛ ka na ni kɔlɔlɔ juguman mun ye n'o ye cirrhose ye ani cancer du foie n'a dun sera o degré ma a furakɛli ye fɛn ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'a sera o degré ma ɲuman ye min ye ka biyɛn nin bɔ yen ka biyɛn wɛrɛ bila a nɔ na donc o dun jɔn de b'a ta di banabagatɔ ma kelen de bɛ hadamadenw bɛɛ lajɛlen na donc o de y'ale furakɛli gɛlɛya o kama san'a ka taa se o degré ma an bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que bana bɛ se ka dan sira la cogoya min na pour que n'an an sera ka vaccination ninnu kɛ o de ka fisa ni a bɛɛ lajɛlen i dun tɛ se ka vacciner fo i k'a dɔn fɔlɔ a bɛ n na walima a tɛ n na voilà donc a fɔ kun nafa ye o yɔrɔ de ye. N'i ye biyɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ jate farikolo minɛ nafamaw fɛ i n'a fɔ dusukun fogonfogon rein o n'a ɲɔgɔnna caman wa jɔyɔrɔba b'a la ɲɛnamaya kɔnɔ ko misaliyala ka joli sanango ka balo lase mɔgɔ ma fɛn caman wɛrɛw bɛ yen ni adamaden ni farikolo mago bɛ s'a ma biyɛn bɛ kɛ sababu ye ni k'o stocké a fɛ yen wa a bɛ se ka baara kɛ n'olu ye cogo min na ka se ka joli cari nka kuma dɔw la ka sababu kɛ banakisɛ ye ni yɛlɛma donna biyɛn lahalayaw la a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni biyɛndimi ye biyɛndimi mana bonya ka se yɔrɔ dɔw la gɛlɛya caman bɛ se ka adamadenni na sɔrɔ ka d'a kan jɔyɔrɔ min bɛ biyɛn na farikolo kɔnɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka se ka nɔna bila bari biyɛn jɔyɔrɔda ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya kɔnɔ.
Bon, au jour a bête la joie immédiatement, a besoin de donner. Au fur et à mesure que bien baissé kata fait, au jour nous fana be mina la donner. Oni a jour nous mina la, a quand ka bara minga tene suko keble. No masika ke, bon, a benani kolole surtout ji fanfela fe ji min be teme joli min be teme bien kata duskuna o tena se ka matrafa anyama donc ji be toni ka bo joli nina donc immédiatement ji be si konobra la se umbe lafa nyekse be kenere mulama e donc abena ne kulolo chamaye joli fana be ate simi kosobe donc joli be ke sala sala e watla joli bonni ka cha moma do beno hal da ko tola avec sababu ube joli chama be bola do pigri tsika kula joli be chaya parce que bien barakeda manyible donc o de kama abena ni kololo chamaye haramadema janton yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi kosɛbɛ o kama an kan ka hakili to waleya damadɔw la minnu ka teli ka kɛ sababu ye ni ka adamaden garizigɛ don hepatite banakisɛ la i n'a fɔ jeli siraw pikiri biyɛnw kunigiyɔrɔ la bandigi n'o ye kunigi biyɛn ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ dɔrɔgu ta o n'a ɲɔgɔnna caman janton yɛrɛ la baara waleyaw ka kan ka sigi sen kan walasa ka don an ni nin banakisɛ in cɛ. Bon, bien dimi surtout yan nambe ka kuma hepatite virale B ni C de kan olu na cogoya suguya ka ca mais a fɔlɔ e ka joli sira fɛ donc fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ka bana dorogi ɲɔgɔn na joli kunda o ye a sɔrɔ cogo dɔ ye i n'a fɔ ni dɔ ka pikiri biɲɛ kɛra ka mɔgɔ wɛrɛ sɔgɔ walima dɔ ka lamu walima dɔ ka bandigi donc fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ka joli ɲagami ɲɔgɔn na donc olu bɛ a sɔrɔ sira dɔ ye o y'a fɔlɔ an b'a fɔ ma ko joli sira sira o tɛmɛnen kɔfɛ kafoɲɔgɔnya kɔnɔna fana na hepatite B o bɛ se ka sɔrɔ kosɛbɛ o la kafoɲɔgɔnya kɔnɔna na hepatite C ale sɔrɔ sugu o de ka ca joli kunda surtout an balima minnu ni ala y'u garijigɛ n'u ta ye dɔrɔgu pikiri ye k'a kɛ u yɛrɛ la o kama a bɛ se ka kɛ sababu ye a b'olu sɔrɔ parce que pikiri biɲɛ kelen de don u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ sigariti mego tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o kama olu fana ni a bɛ mɔgɔ min na ni e fɔra i yɛrɛ sɔgɔ ni tilala k'a di ne ma ne fana ka ɲɔgɔn sɔgɔ n'a ye a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ n sɔrɔ ni ne tilala ne fana b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o sɔrɔ cogoya kelen na alors que banakisɛ nin n'i y'a da dugukolo sanfɛ a bɛ se ka tile 7 kɛ k'a sɔrɔ a ma faga surtout ni e y'a bɔ dɔrɔn k'a di ne ma ne mana kɛ n yɛrɛ la o y'a sɔrɔ cogo dɔ ye donc joli o y'a sɔrɔ cogoya fanba ye o de kama wele da kɛra sisan alhamdulilayi amélioration caman kɛra hali joli minnu bɛ kɛ mɔgɔ la ko joli dɛsɛ hadamaden sɔrɔ ni o joli dɔ kɛra la k'a ye k'a fɔ ko banakisɛ in dɔ bɛ o la n'a ma contrôler mais sisan bi bi in na centre national de transfusion sanguine a tɛ kɛ mɔgɔ la k'a sɔrɔ joli ma sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka dɔn donc u y'olu bɛɛ de éliminer n'o yera mɔgɔ min na e joli tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ la bilen olu bɛɛ y'a sɔrɔ sira dɔ ye donc o kama joli ye a fanba ye o tɛmɛnen kɔfɛ kafoɲɔgɔnya kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ donc o de kama an b'a fɔ an balimaw ɲɛna n'i yɛrɛ tɛ ɲa kafoɲɔgɔnya kɛli kɔ min tɛ furumuso ye i k'i jɛ i ka i yɛrɛ tanga o de ɲɔgɔn tɛ hepatite B b'o la maladie sexuellement transmissible caman fana b'o kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ n'a bɛ muso lajɔlen min na donc o bɛ se ka kɛ sababu ye joli kɔnɔna na a lajɔlen bɛ waati min na a bɛ se ka yɛlɛma den fɛ walima jiginni kɔnɔna na a bɛ se ka yɛlɛma den fɛ walima hali jiginni kɔfɛ sin di waati la a bɛ se ka yɛlɛma den fɛ donc o kama an ye weleweleda kɛ surtout sisan fɛn fɛn muso kɔnɔma ye sage-femme ka dépistage kɛ bɛɛ lajɛlen na a ka dɔn a bɛ min na o ka furakɛ an b'a fɔ ma ko protection materno infantile n'a yɛrɛ tɛ min na fana bon vaccin dɔ bɛ se ka kɛ pour que a kana na u sɔrɔ o yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔfɛ muso fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'u lajɔlen don n'u joli taara n'a yer'u la n'a ma y'u la u cɛw u denw tɔw o fana bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogoya min na an b'o dɔn tɛ donc kuma surunyana n'a bɛ muso lajɔlen na a bɛ se ka se den fana ma donc olu bɛɛ sɔrɔ sira dɔ ye bon an ka denmisɛnninw caman bɛ yen fana u bɛ jardinw na u bɛ tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ denmisɛnnin min na o bɛ se ka sɔrɔ an b'a fɔ ma ko transmission horizontale ka bɔ mɔgɔ dɔ la ka taa se mɔgɔ wɛrɛ ma min tɛ a masa yɛrɛ direct ye donc olu de y'a sɔrɔ siraw fanbaw ye bon sɔrɔ sira wɛrɛw bɛ fɔ mais an tɛ se k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli de don dɔnniya fana don kalan sira de don olu ka suma kosɛbɛ o fana bɛ dépend i n'a fɔ ni virus ka ca mɔgɔ joli la ka se hakɛ dɔ ma olu sɔrɔ siraw dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ mais a ka dɔgɔn i n'a fɔ aw ka min jifilen kelen na bon olu fɔra mais vraiment a ka dɔgɔn o bɛ se ka sɔrɔ virus wɛrɛw la o ye A ani E ye donc olu y'o ye mais B ni C a ka dɔgɔ o la kosɛbɛ mais a ka dɔgɔ o kɔrɔ tɛ ko a tɛ sɔrɔ yen voilà nun de y'a sɔrɔ siraw ye. A ye jamaba min ye sɔgɔmada in na fankelen tun ye hépatite dɔrɔn de ye jama min bɛ yen a bɛ au moins 40 personnes qui étaient là pour les hépatites là an b'u ka bilan dɔ kɛ an b'a fɔ fibroscan olu tun bɛ yan o dɔrɔn de kama
donc au jama ka ca mɔgɔ bɛ balo n'a fana ye mais malheureusement ce sont des maladies silencieuses u bɛ kuma dɔ la a b'a tigi so sɔgɔ de yanni an ka bɔ a kalama o b'a sɔrɔ mɔgɔw mɛnna munumunu na u b'a ko wɛrɛw fɔ a la min tɛ hépatite yɛrɛ ye dɔw ta yɛrɛ bɛ dɔn kuma min na o b'a sɔrɔ a kɛra cancer ye donc ça c'est un peu difficile donc nacogo b'olu la ce sont des transmissions soit médicales c'est-à-dire n'i ye pikiri kɛ dɔ la ka tila ka i taara seringue kelen utiliser plusieurs fois drogutalaw b'o la dɔgɔtɔrɔya yɔrɔ b'o la ou bien dans le domaine médical en fait dans la pratique médicale quotidienne tuma dɔ la an bɛ se ka furakɛli bɛ se ka na ni dɔw ta sababu ye fɔlɔ yanni transfusion sanguine c'est-à-dire joli kɛli mɔgɔ la yanni o ka sécuriser dɔw y'a sɔrɔ o fɛ hépatite VIH syphilis olu ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ o sababuya la. Hepatite banakisɛ bɛ se k'i yɛrɛ yira ni nɛrɛ dali ye ɲɛkisɛ kan, sɛgɛn kɔ tigɛbali. Wagati dɔw bɛ se ka kɛ hepatite banakisɛ t'i yɛrɛ yira ni taamasiyɛn jɔnjɔn ye fo n'i y'a dɔn sɛgɛsɛgɛli sen fɛ. Hepatite filɛ nin ye ni anw b'a dɔn waati min na bamananw b'a fɔ waati min na ko sayi y'i minɛ donc i b'a sɔrɔ a ye ɲɛkisɛ kɛ nɛrɛmugulamaw ye donc ani farikolo bɛ sɛgɛn a yɛrɛ ma. Ni wulila a kelen n'a fɔ i sira mɔgɔ sira k'i bugɔ donc i fari bɛ kumu olu ye a sɔrɔ siraw dɔ ye kunkolodimi bɛ se k'i minɛ kolotugudaw olu bɛɛ bɛ se k'i dimi o kama caman fɔ ko sumaya bɛ na u bɛ mɛn o sumaya banbali furakɛli de la a tɛ ban o kɔnɔna na sa ni sɛgɛsɛgɛliw nana ye a bɛ dɔn k'a fɔ ko banakisɛ yera donc olu ye a sɔrɔ cogo dɔ ye tamasiri minnu bɛ yen n'u bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen o de ka ca ni a fanba caman ye. Parce que olu la a bɛ dɔn k'a fɔ karisa filɛ nin ye foyi t'a la i taara yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ jolita dɔ la walima i taara i joli di k'i bɛ taa mɔgɔ dɔ sauver o temps kɔnɔna i bɛ wele k'a fɔ ko banakisɛ yer'i la o de ka ca mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni tamasere t'u la yɛrɛ o de ka ca ka tɛmɛ minnu bɛ na a banako kama minnu bɛ na i b'a sɔrɔ olu biyɛndimibanaw y'u sɔrɔ kaban walima ɲɛkisɛ kɛra nɛrɛmugulamaw ye olu ye a kɔlɔlɔ damadɔ ye minnu bɛ se ka ye mais mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a b'a sen kan n'a t'a dɔn ko fɛn b'a la o de ka ca ni a fanba bɛɛ. Tiɲɛ don sɛgɛsɛgɛliw y'a yira an na k'a fɔ hepatite banakisɛ a ka ca kosɛbɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Mali jamana ye nka fɛn min yɛrɛ ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔw tɛ wuli kuma na ka taa kɛnɛyaso la nka a donnen kɔfɛ k'a fɔ ko hepatite banakisɛ yera u la kuma dɔw la fɛnɛ u bɛ saliya ka taa furakɛli tɔw lase fura kun fɔlɔw mana di u ma baara don u ka continuer ka taa fura tɔw fɛnɛ minɛ o ye waleya ye min n'a ka jugu kosɛbɛ hepatite bana furakɛli senfɛ walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ ni hepatite banakisɛ yiri la i kan ka waleya jumɛnw matarafa walasa i ka se ka kisi ka bɔ ni bana in kɔlɔlɔ ma an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw na. Hepatite banakisɛ bɛ danfara ni bana dɔw ye misaliya la i n'a fɔ sumaya banakisɛ fièvre typhoïde cancer du pancréas o kama banabagatɔ caman bɛ yen nɔ u n'u ka hepatite banakisɛ bi ɲɔgɔn na nka u bɛ mɛn ka nin bana ninnu furakɛ sabula a bɔnfɛn ɲɔgɔnw don nka u tɛ kelen ye. Parce que généralement n'a bɛ yen an bɛ mɛn ka caman bɛ mɛn furakɛli la u b'a fɔ ko pali dɔw b'a fɔ typhoïde o dun ye kuma wɛrɛ de ye parce que a tigilamɔgɔ bɛ caman bɛ plein ni sɛgɛn u b'a fɔ u bɛ sɛgɛn u sɛgɛn tout le temps ne sɛgɛnnen don kolotugudaw bɛ n dimi fɛnmisɛnninw bɛ kɛ na caman bɛ plein n'o ye fo a mana kɛ dɛsɛ ye waati min bon n'a juguyara o tamasiyɛnw bɛ ça c'est facile à voir mais généralement o waati kɔni o b'a sɔrɔ a kuma ka ca misaliya la tout le temps ne b'a fɔ banabaatɔw ye n ko n'i taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ka ca Ala fɛ i bɛ s'a la mais n'a nana n'i ye dɔgɔtɔrɔso la n'i ma farati i tɛ s'a la c'est pourquoi an b'a ɲini an baarakɛɲɔgɔn dɔgɔtɔrɔ tɔw fɛ an yɛrɛ toujours an b'a fɔ banabaatɔw ye n'aw bɛ se a b'a ka test kɛ n'aw se a ye banabaatɔw ka test kɛ parce que ni a yera ka sɔrɔ a ma kɛ bana ye n'o y'a sɔrɔ a tigi kan ka fura ta n'a ye fura ta daminɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ jɔ surtout sisan hépatite programme hépatite prise en charge bɛ ka don sida ta kɔnɔna na donc a bɛ na nɔgɔya mais déjà sisan gouvernement ye effort minnu yɛrɛ kɛ a furakɛli ko la fura prix nɔgɔyalen don kosɛbɛ surtout hépatite B comme o de ka ca a furako ka nɔgɔ i ye dɔw ye taa ni ka segin na olu bɛna n'u ka ordonnance de renouveler donc furako fana ka nɔgɔ analyse ninnu kɔni presque a bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ yan waribɔ b'a dɔw la mais n'an ye évaluation kɛ k'a jira k'a fɔ i kan ka fura ta ni minnu ye fura ta a ka ca Ala fɛ olu ka ko bɛ nɔgɔya voilà.
ale danfara kuma anda sera adoma du fait que abina ni kolo tugdaw dimi du fait que abina sega nerebo mo nyeka donc palubio o ke mola o ye a banaye ani min be danfara la mais munde bo oira ni palu test ke bay o be kila abe ko positif mais ni hépatite B test ke wati mina wala hépatite C test ke bay atena yila donc o be chuga mina typhoid fana bisaka ni kungolo dimi abina ni mura fargon abina ni fenchamay ni hépatite test ke wati la fenkele min bayra don o ka jolita kala je ni jolitara ni hépatite B don abe fo awo hépatite B la ni joli re fana tara ka fako o may ela o koro ote banawere be o kan kanyini mais kan nere bo nyeka o fana be korote ka fako hépatite D bila parce que bana chaman be no minu misaka nere bo nyeka ka soro hépatite la ina fo cancer du pancréas ina fo cancer au niveau du duodenum lube bisaka ke sababe kanani nere boli nyeka minte oye bo cancer bisaka mo soro fanwere fe i farsugo fanwere la o be ke sababe kana bien soro na e bien soro ni bien te ka barake normal la nere bo nyeka mais o korote ka fako hépatite B bila donc ni sayibe mo mununa o de kamere min ka gelen taman be no ko say boru la dron o beta hépatizant ta beta sama nere ta beta farafin fraverata ko o be hépatite frake ni hépatite ni o frata o kama ya ro tekenade au contraire abe do fra bien banakantugni ni hépatite banakisɛ mɛna farikolo la ka sɔrɔ a ma furakɛ kuma dɔw la a bɛ se ka juguya ni ka se cirrhose yɔrɔ ma n'o ye biyɛn kurukuruli ye ni k'a ja wali kelen a bɛ se ka laban ni ka kɛ cancer du foie ye n'o ye biyɛn bonnama ye complication minnu bɛ hépatite la a complication ka ca kosɛbɛ ala juguman de biyɛn ja ye biyɛn ka ja pewu n b'a fɔ de ma ko cirrhose n'a bɔr'o la a bɛna kɛ cancer ye donc olu de ale complication ye ni adun sera ko cancer bon CBO CTO o ye doma kono ko ye an bɛ mɔgɔ caman ye u bɛ na an b'a ɲɛfu ɲɛna bon bana kɔni sera nin degré ma donc o waati la solution foyi t'a la o ye doma kono de o kama n bɛ weleweleda kɛ bɛɛ lajɛlen ye i k'i ka jolita kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn a bɛ na wa a tɛ na wa o ka si dɔn n'a tɛ mɔgɔ min na bolociw bɛ se ka kɛ a tɛ nin sɔrɔ si kɔnɔ n'a yɛrɛ bɛ mɔgɔ min na i bɛ kɔlɔsi a bɛ dɔn waati min na furakɛli min kan ka kɛ i ni o furakɛli ka kan o bɛ d'i ma donc o furaw bɛ yen nɔ sisan alhamdulilayi jamana y'a jɔyɔrɔ fa o la. Ni ye diɲɛ seleke naani jamanaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hépatite B banakisɛ bɛ se ka mɔgɔ hakɛ min minɛ san kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ miliyari 1 n'i ye farafinna jamanaw ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ miliyɔn 100 a bɛ dankari kɛ olu de ka kɛnɛya la farafinna jamanaw la n'i ye Mali jamana ta a danna i b'a ye 100 sara la 8 bɔɲɔgɔnkɔ a bɛ dankari kɛ olu fɛnɛ ka kɛnɛya la fan dɔw fɛ. An fɛ yan nɔ sɛgɛsɛgɛli damadɔ kɛra a ka ca kosɛbɛ mais n'i ye a lajɛ diɲɛ yɛrɛ mun bɛ kɔnɔ an bɛ fɔlɔ o la miliyari 2 o de infectelen de par le virus de l'hépatite B o ye farafin diɲɛ mun bɛ kɔnɔna na mais ni hépatite C lajɛ i b'a sɔrɔ miliyɔn 150 ka taa miliyɔn 180 na a b'o o mɔgɔw de la o ye hépatite C ye donc o ye diɲɛ mun bɛ kɔnɔna ye sɛgɛsɛgɛli dɔw yera k'a fɔ ko farafinna surtout Maghreb ta la mais minnu ye farafin golofinma ninnu bɛ yɔrɔ min na sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra a yira la k'a fɔ 60 millions en Afrique donc a b'o olu la Mali yɛrɛ fana kɔnɔ an kun ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ bon a pourcentage o fana tun yɛlɛlen don kosɛbɛ donc Mali bɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu pourcentage ye 8% ye o incidence yɛlɛlen don kosɛbɛ n'a bɛ mɔgɔ min na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an bolo yan halisa. Effectivement hépatite A bɛ ka kɛ kɔlɔlɔba ye an ka jamana kɔnɔ comme docteur y'a bɛɛ ɲɛfɔ cogoya min na ani a ye conseil minnu di ne bɛ mɔgɔw sensibiliser u ka docteur ka kuma lamɛn ka ɲɛ a ye conseil minnu di u k'a pratiquer pour que an bɛ se ka jɛ ka hépatite kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Nin waleya minnu bɛɛ filɛ nin n'u bɛ yirali kɛ k'a fɔ hépatite banakisɛ ɲɔɲalen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali jamana o de b'a wajibiya jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka yɛlɛma don an ka baarakɛtaw la ni k'an janto an yɛrɛ la ni ka dankari kɛ waleya cɛjugu dɔw la minnu ka teli ka kɛ siraw ye ni ka nin banakisɛ in kɔlɔlɔw lase an ma i n'a fɔ tuguni ɲin susuli ni biɲɛ kelen ye ka kɔnfuruw kɛli ɲɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda min bɛ se k'a sɛmɛntiya k'a fɔ nin banakisɛ in tɛ furuɲɔgɔnma 2 si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso caman furu bɛ du minnu kɔnɔ. An fɛ yan nɔ an ka comportement an kan ka olu de falen parce que sisan farafin furakɛla dɔw ka ca
a dɔw bɛ kɛ sababu ye u bɛ ɲɔgɔn fara fara ni muru dɔ de dɔw bɛ tamanciw kɛ dɔw bɛ fɛn kɛ olu dɔw dun bɛ se ka kɛ cogoya min na donc olu bɛ a sɔrɔ sira dɔw ye donc an kan ka o comportement de falen kosɛbɛ o ye a fɔlɔ ye a filanan minnu bɛ bolokoli kɛ donc olu u ka bolokoli minɛn ninnu u ka se k'u stériliser ka ɲɛ kosɛbɛ parce que an fɛ yen nɔ farafinna waati dɔ la dugu dɔ la i b'a sɔrɔ a période de bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bolo bɛ ko yɔrɔnin kelen na donc n'a sera o degré ma muru kelen de bɛ aw bolo a bɛ ka nin bolo kɔ i ye o bɔra yen dɔ wɛrɛ nana sigi o bɔra yen dɔ wɛrɛ nana sigi ni bana min bɛ mɔgɔ min na olu cɛ ma donc n'i kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ko bana bɛ e la a ka ca ala fɛ i b'a se tɔw bɛɛ lajɛlen ma donc an ka se ka o comportement nu jateminɛ ani an balimamusow minnu bɛ piercing ni fɛnw kɛ u yɛrɛ la ka u yɛrɛ sɔgɔ n'a ye n'a tɛ ɲɛ k'i b'o kɛ i yɛrɛ ka biɲɛ kuraw san i k'o k'u la donc ani so fana caman bɛ yen nɔ u bɛ ɲin susuw kɛ ɲin susu an b'a fɔ ko fɛn b'a la mais ni a bɛ kɛ i yɛrɛ ka i ka biɲɛ san min bɛ ɲin susu a kana mais k'i jija fana min fana bɛ ɲin susu bana b'ale la wa bana t'ale la wa an t'olu dɔn donc an ka se ka an ka comportement falen olu de y'a sɔrɔ siraw de ye donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni furu bɛ kɛ normalement Europe o de b'olu bolo kosɛbɛ ni furu bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli tɛ kɛ furu tɛ kɛ fewu fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bana bɛ jɔn de la bana tɛ jɔn de la a ka dɔn n'olu dɔnna waati min na donc o waati la vaccin kan ka kɛ min na o bɛ kunbɛn ou bien n'a tigi kan ka furakɛ furakɛli bɛ kɛ o waati la a bɛ se ka furu kɛ sans problème mais muso kelen bɛ e bolo fila bɛ e bolo saba bɛ e bolo i nana naaninan ta e m'o sɛgɛsɛgɛ ni bana nana kɛ ye fɛn o tigi la o n'u nana a tɔ bɛɛ b'a sɔrɔ dɛ o bɛɛ sira ye min b'a to a cayara an fɛ farafinna kosɛbɛ o de kama sɛgɛsɛgɛli minnu y'a yira yɛrɛ furu polygamy bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ ni i bɛ se ka muso fila muso saba muso naani furu a kɛra yan o a kɛra Arabi Saoudite o donc a cayara olu de la kosɛbɛ donc o bɛɛ an ka se k'an ka comportement falen n'an tɛna ɲɛ an bɛ furuw kɛ an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ɲɛdɔn fɔlɔ bana bɛ min na surtout an bɛ nin waati min kɔnɔna na a kunbɛnni cogo komi an da sera damadɔ ma o ye de k'a dɔn hépatite kɔni a bɛ sɔrɔ joli fɛ n'a bɛ sɔrɔ joli fɛ an k'an ka comportement lajɛ mɔgɔ kana mɔgɔ ka biɲɛ ta k'i bɛ hali kun foni n'a ye bandigi a bɛ se ka mɔgɔ dɔ sɔgɔ a tɛ bɔ a kalama donc kɔfɛ a bɛ o ta k'a kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ kun fonitɔ la soit a bɛ kun foni na tɛgɛ sɔgɔ walima a bɛ min yɛrɛ kun bɛ ka foni a bɛ se k'o sɔgɔ olu bɛɛ sɔrɔ siraw ye minnu bɛ se ka na ni bana yɛlɛmani ye o tɛmɛnen kɔfɛ Faransi ye nɔ olu ye fɛɛrɛw dɔ de kɛ ani Europe yɛrɛ mumɛ kɔnɔna na mɔgɔ minnu n'u toxicomaniw de don n'u bɛ drogue kɛ k'u yɛrɛ sɔgɔ olu bɛ taa o tigiw yɛrɛ de fɛ an b'u kɛlɛ cogoya dɔ la mais olu bɛ t'u fɛ de k'u nɛgɛ n'i y'u nɛgɛ i b'a dɔn u tɛ se ka u bɔ a la cogoya si la donc solution min bɛ yen ka taa biɲɛ d'u ma o kɔrɔ tɛ k'u bila la dɛ mais ka biɲɛ d'u ma au moins bana na kana taa yɛlɛma u ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka tulon surtout cɛnimusoya yɔrɔ la an k'a lajɛ ka o dabila donc olu de ye sɔrɔ siraw ye minnu kan ka kunbɛn o tɛmɛnen kɔfɛ muso kɔnɔmaw n'a bɛ min na a ka dɔn a ka furakɛ a kana na yɛlɛma den fɛ mais min ka gɛlɛn ni a bɛɛ lajɛlen ye déjà depuis 2008 gouvernement yɛrɛ jɔsen dɔ ta minnu bɛ kɛ sababu ye ka bana ni kunbɛn ka vaccination kɛ denmisɛnninw na depuis wolo waati sisan anw ye kɔlɔsili dɔ ye o bɛ kɛ tile 45 de kɔnɔna na tile 40 ka taa bila a wolodon ka taa bila tile 45 la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa so dɔw bɛ bolokoliw kɛ dɔw bɛ fɛn caman kɛ donc min ka fisa sisan a jiginna yɔrɔ min na dɔrɔn ka vaccin kɛ den na siɲɛ kelen donc olu de ye fɛn ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka a dansira a gɛlɛya fanba o ye l'accessibilité comme an ye denmisɛnnin ye fanga bɛrɛ t'an na mais ka se ka Mali bɛɛ lasɔrɔ o de ka gɛlɛn mais je pense que a bɛ ka nɔgɔya parce que télésow bɛ k'an dɛmɛ an ni seri fila filɛ ɲɔgɔn bolo o de bɛ se k'an dɛmɛ pour que Mali bɛɛ ka se ka kunnafoni lamɛn sinon an yɛrɛ bɛ se ka conférencew kɛ mais conférence ninnu na a tɛ se ka jama bɛrɛ sɔrɔ a bɛ dan mɔgɔ kɛmɛ ni kɔ mais pour que Mali bɛɛ lajɛlen ka se k'a lɔn k'a fɔ bana in bɛ exister vraiment an mako bɛ telew de la donc an bɛ seri fila tele fo a furakɛliw comme u bana fila suguya u tɛ suguya kelen na donc hépatite virale B ale furakɛli ye kudayi de bi na diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ka daminɛ yan ka taa Faransi ka taa Amérique ka taa Asie ka taa fan wɛrɛ Australie bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ ale furakɛli ye kudayi de n'a daminɛna furakɛli bɛ kɛ kudayi mais o kɔrɔ tɛ fana n'a yera mɔgɔ min na immédiatement que e kan ka furakɛ sɛgɛsɛgɛliw de b'a kan recommandation internationale bɛ yen bɛnkan minnu kɛra n'a bɛ mɔgɔ min na est-ce que a tigi kan ka furakɛ wa a tigi man ka fura ta wa fo bɛɛ de ka dɔn n'a banalama b'i la i bɛ furakɛ ni bana yɛrɛ fana t'i la
donc fura tɛ di o tigi ma parce que fura min bɛ ka di o fura kɔlɔlɔ wɛrɛ b'o la min tɛ hépatite ye donc o bɛ se ka na ni bana ye k'o bila mɔgɔ la n'a sɔrɔ a ma se furata ye donc mais ni a fura alhamdulilayi gouvernement jɔra n'a ye a fura tun bɛ san presque 24,000 kalo o kalo i si tɔ bɛɛ kɔnɔ donc o kama mɔgɔ min bɛ se ka o san a yɛrɛ ye k'a ka kalo sara bɔ a la ko 24,000 o bɛ bɛn e ka fura dɔrɔn ma n'i y'o bɔ dɔw sara la fɛn tɛ to dɔw yɛrɛ fana kalo joli sara de bɛ se ka bɛn o ma n'i ko mɔgɔ min bɛ o ta donc a bɛ gɛlɛya mais alhamdulilayi gouvernement ye jɔnba kɛ u sera ka jɔ ni fura ye à presque hauteur de souhait parce que bi in na o fura kelen na gouvernement jɔra n'a tɔ bɛɛ lajɛlen banabagatɔ yɛrɛ bɛ 1,400 ani dɔrɔmɛ 40 a b'o de sara kalo kalo négociation bɛ sen na ni a bɛ se ka kɛ hali fu ye fana o fana bɛ sen na o ye hépatite B ye furakɛli min de don kudayi de don min ye hépatite C ye sa ale furakɛli ko donc kalo 3 alhamdulilayi ale bɛ furakɛ ka ban sɛgɛsɛgɛliw y'o yira diɲɛ fantan 4 bɛɛ la furaw dɔ tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ di a fura kɔlɔlɔw tun ka ca mais sisan furaw kuraw bɔra minnu bɛ se ka ta kalo 3 ka éliminer ka bɔ i farisogo la a fura sɔngɔ kɔni o fana ka ca dɔɔni parce que bi in na furakɛli kɔnɔna na kalo kalo o bɛ bɛn presque 42,000 ani 2,40,000 donc o ye kalo kelen fura ye i bɛ kalo 3 de ta o la o kalo 3 kɔnɔna na o bɛ éliminer ka bɔ i farisogo la i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kalo 3 furakɛli o bɛ bɛn 120,000 à peu près n'a cayara 120,000 voilà o de ye hépatite C furakɛli mais alhamdulilayi ale kɔni bɛ furakɛ ka ban pewu mais B de ta o de bɛ continuer à vie pour l'instant don min na ni a nana fɔ fana ko fura sɔrɔla min b'a éliminer ka bɔ joli la pewu kunnafoniw fana ɲɛ di k'a fɔ ko a furakɛra a bɛ ban fana donc bi na an bɛ nin position de la o furakɛli cogoya la mais min kɔni ka gɛlɛn dɔrɔn ka bana kunbɛn o de ka fisa mais n'i y'a lajɛ hépatite C sɛgɛsɛgɛliw la docteur ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛ laboratoire ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛ o ma se ka vaccin sɔrɔ hépatite C la parce que ale génotype ka ca n'i nana vaccin kɛ kelen na i b'a sɔrɔ vaccin tɛ se ka dɔ in minɛ donc o b'o fana sɛgɛsɛgɛ la bi na mais vaccin bɛ min na ni a kɔrɔ dɔnnen don ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko au moins san 15 kɔnɔna na a b'i protéger o ye hépatite B a fura sɔngɔ ka nɔgɔ fana parce que pikiri o pikiri denmisɛnninw ta bɛ yen o ye à peu près 1,000 pikiri 3 de kan ka k'i la mɔgɔkɔrɔbaw ta o ye 1,600 o sigiyɔrɔma 3 donc a dun tɛ kɛ yɔrɔnin kelen na protocole de b'o fana la n b'a fɔ M0 M1 M6 ça veut dire que n'i ye kelen kɛ kalo kelen kɔfɛ i bɛ dɔ kɛ kalo 6nan i bɛ dɔ wɛrɛ kɛ donc o ye kalo 5nan par rapport à la première dose mais kalo 5nan par rapport à la deuxième dose et kalo 6nan par rapport à la première dose ou bien i bɛ kelen kɛ kalo kelen kɔfɛ i bɛ kelen wɛrɛ kɛ san kelen kɔfɛ i bɛ 3nan kɛ o ye protocole filaw ye minnu validelen don sur le plan international voilà. Bon a tɛ n'i ye denmisɛnninw ta lajɛ alhamdulilayi o bɛ programme élargi de vaccination kɔnɔna na ka ban donc fɛn kalo 9 vaccination min bɛ kɛ o b'o kɔnɔna na o bɛ Mali fan bɛɛ mais minnu ye vaccin minnu tɔw olu tɛ sɔrɔ jamana tɔw bɛɛ kɔnɔ sisan région min na u bɛ yen nɔ parce que i y'a mɛn pharmacien fana commerce de don n'i bɛ fura min ta ka taa n'a ye ni fura tɛ ka sɛbɛn nafa t'a la i ka taa n'a ye i ka perte b'o la mais sisan gastroentérologue bɛ Mali fan bɛɛ région cité ni gastroentérologue tɛ yɔrɔ min na donc o kama fura bɛ ka sɛbɛn et puis a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fana fɛ ni Ala sɔnna ma. hépatite ko la kɛnɛyaso matarafali la an yɛrɛ ka bamanankan zanda dɔ bɛ yen nɔ ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an denmisɛnninw se wɛrɛ t'an ye ka se ka maaw kunnafoniya kan o de la an wulila ka se bɛɛ ma bi mɔgɔ fɛn fɛn b'a ka jabarani kɔfɛ n'u bɛ ka nin émission in lajɛ u k'a lɔn k'a fɔ biɲɛdimi bana in bɛ ka kɔlɔlɔba de se Mali kɔnɔna ma o de la bɛɛ ka wuli ka se i ni ka denbaya ka se dɔgɔtɔrɔsow la ka se k'i ka jeli sɛgɛsɛgɛ k'a lɔn n'a bɛ yen ou n'a tɛ yen nɔ vraiment o de y'an ka welewelelaka ye pour que bɛɛ lajɛlen ka wuli ka disposition ta ni bana in kunbɛli la n'an bɛɛ lajɛlen jɛra an bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Anw ka kumakan laban ye min ye o ye de surtout bana kɔni a furakɛli o ka ɲi mais ka bana kunbɛn o de ɲɔgɔn tɛ donc an bɛ weleweleda min da o de ka bɛɛ ka taa i k'i joli ta ka mafilɛ a bɛ n na wa n kan ka statut dɔn n'a bɛ n na n kan ka marifa jumɛn de ta pour ka se ka a kɛlɛ n'a yɛrɛ tɛ n na donc alhamdulilayi boloci bɛ kɛ i si kɔnɔ a tɛ nin sɔrɔ donc an bɛ weleweleda min kɛ bɛɛ ka t'i ka joli ta kɛ n k'a dɔn a bɛ n na walima a tɛ n na o de kama san o san an bɛ journée mondiale bɛ yen nɔ
contre l'hépatite B. Nina anya damne anya testu do di mogoma gratuitement. Donc présentation kera, conférence kera, région chamana. Donc ne retara kulikoro kata conférence ke no. Donc okama an se ko manake mi anya mogo do soro minu ya andeme kan jukor matinte namba foma ko Rotary Club International uli testu do dama gratuitement. Ya di farafina be mais jamana wi hakka do ta ko di useko dana antaraka o testu ke mogola gratuitement. Minu ta dona ambe kala je ube fraka chomna amay to mununa ulubse ko ka vaccination ke gratuitement inchallah wa awde nité wala foli ba wi ko sobe donc ni ambe la jelinka la nyini pour que kenabisa sabati mali kono chomna hakato ba ko sallallahu alaihi wasallam ka awla donia ka fo anga bi kene jam kan kumi ka boli femi kan o de kumi talike hepatite kan no ye bien dimi akila neni aw an famnya li chamon soro hepatite banakisa kum kan kadamine asoro tugo yaw ale ni nayi soro abena ni tamashian juman wi tamashian fana bela jelin kofe complication munu bala no ye agela yawi fo kata se afrakelu na kumbeli tugo yawi akila an famnya li chamon soro o kum kan aw ni che o ganya madalila akan ba shin wore ni kana ya jam kan wore